tele la jabagaw an ka foli be aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubaga fɛn fɛn sɔgɔlen no aw na ni sanga kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ka hakɛto ɲini kɛ kanubagaw fɛ sabula an bɛ retard fitinin na ko baaraw ni a tagabolo don ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira ko baro jaye baro ɲɔgɔntigiya ye honorable Amadou El Konare Allah sɔrɔla a kun kɛra fama ye dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔn ko a bɛ kuma so kɔnɔ sɔgɔmada in na honorable Fanta Tomata e ni sɔgɔma alhamdulillah i ni sɔgɔma e ni fama baasi tɛ aw kuma projet kun ye jumɛn ye Fanta Tomata i k'a dɔn an y'a fɔ ko dɔnsen kelen tɛ tugu jɛ min ye ko ka ca sen na oui min ye tubabu b'a fɔ ko un journaliste reporter d'image et présentateur i bɛ kɛ plateau kan i bɛ kɛ terrain kan kuma o bɛɛ b'a la ka ladɔnniya k'a fɔ n bololankolon ma na n nan'i sama n nana filɛbaw bɛɛ sama kibaruya la k'i k'a la alhamdulillah bi tɛnɛn sɔgɔma ni kunnafoniya ninnu ka di kojugu ni émission banna i bɛna an ka samaw di an ma sɔɔni i ni kanubagaw bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan o la bi tɛnɛn juin kalo tile 21 renouveau matin anw ka kunnafoniw bɛna boli minnu kan bakurubaw olu de filɛ nin ye kabiri fanga furancɛ fanga in daminɛ fɛn min ye parti RPM ye ale kɔni y'a décidé ka to makun kɔnɔna na u ma fosi fɔ nka ni wagati laban in kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ kabiri Choguel Kokala Mayiga ale kɔni sugantira ka kɛ premier ministre ye fɛn kɔni ye RPM maa dɔw ye olu kɔni a décidé ka bɔ u ka makun kɔnɔna na a kun ye jumɛn ye sɔgɔmada in na aw bɛna kuma di Seku Ɲame Bacili ma ka bɔ RPM kɔnɔna na ale bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ an ye anw ka bidon baara ɲɔgɔn welelen o ye Yusuf Sissogo ye ka bɔ kunnafonidi gafe Info 7 kɔnɔna na o maa ɲɛmaa don fɛn kɔni ye Sissogo ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye CNT ni o ye kulu min bɛ yen nɔ ni o bɛ ka wasabulon nɔna bila CNT ko dɔ ka fara o maaw kɔni kan Sissogo ye nin kuma in fɔ kun jumɛn de la a yɛrɛ bɛna explication di an ma sɔɔni Isa Kaba ale ka nɛgɛjuru sira fɛ Amadou El Konare ale bɛ yan nɔ ka don kibaru lase aw ma Sori Ibrahim Diallo siraba kunnafoniyaw bɛ ale bolo Hawa Danyogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo Alexis Kalambirima sɔn jumɛn de ma bi tɛnɛndonya in na an bɛna o yira aw la jɛmukan in kɔnɔna na sisan an bɛ don kunnafoniyaw kɔnɔna la ni wagati bolo dacogo ye ni o ye météo ye wakati ale bolo dacogo ni an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni Kidal ani Tawudeni bɔ a la Kidal ani Tawudeni sankolo bɛna jɛya olu fɛ yen nɔ fɛn min ye samiyafɛ fiɲɛ ye o bɛna ci Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo ni Tawudeni bɔ a la Tawudenikaw fɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye tilemafɛ fiɲɛ o bɛna ci gɔngɔnbulon o bɛna kɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ Gao Kidal Menaka ka taa se Tawudeni ma o bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya fitinin don olu ka yɔrɔ jan filɛli la nka Mali fantaw fɛ gɛlɛya fosi tɛ nana don yeli la o la sɔgɔmada in na sanko bolodalen no Kitakaw fɛ yen nɔ Kayi ka taa se Kulikoro o worodugu yan fan ma fɛn min kɔni ye bi tilefanatɔw dunnen kɔfɛ walima su fɛ sanko bolodalen no Tɔnbɔkutu Kidal ani Tawudeni o la tilega in na température ale bolodacogo ni an ka marabolo kɔnɔna na fɛn min ye Kayikaw ye tilega in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degré 39 ye Kulikorokaw olu ta bɛ kɛ 37 ye Sikaso tilega in na olu ka funteni hakɛya o bi jɔ degré 34 na Segu olu ta bɛ kɛ 37 ye Moptikaw olu ta bi jɔ degré 39 na Tɔnbɔkutu olu ta bɛ kɛ 42 ye Gawokaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka funteni hakɛya bi jɔ degré 41 na Kidal olu ta bɛ kɛ 42 ye Menaka olu ta bi jɔ degré 40 na fɛn min kɔni ye Tawudenikaw ye tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degré 45 ye Buguni tilega in na olu ka funteni hakɛya o bi jɔ degré 37 la Kucala olu ta bɛ kɛ 35 ye Kitakaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka funteni hakɛya o bi jɔ degré 38 na Nyoro olu ta bɛ kɛ 39 ye Narakaw ta bɛ yɛlɛn ka taa degré 40 na fɛn min ye Duwanzankaw ye tilega in na olu ka funteni hakɛya o bi jɔ degré 39 ye fɛn min ye Sankaw ye olu ta bɛ kɛ 36 ye Banyangarakaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degré 38
seegin joyila olu ta bɛ kɛ 36 ye Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ o bɛna da kaba la fɛn min ye samiyɛfɛ fiɲɛ o bɛna ci min yɛrɛ fanga tɛna na bonya kosɛbɛ sanko kɔni bolo dalen no bi tile la fana to dunnen kɔfɛ walima sufɛ tilegan in na funteni bɛna kɛ hakɛya min ye Bamako district kɔnɔ o ye degré 36 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 8 ye tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 58 ye wagati bolo da cogo ni ka di aw ma kanubagaw a kun ye aw ka se ka aw ta n'aw bila dɔn aw mana kɛ Mali fan o fan an bɛ Ala deli k'a ka bi tɛnɛn tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma Amadu El Konare bɛ aw bisimila sisan don kibaru kɛnɛ kan Amadu aw ni layidu ta an kanubagaw ye k'a fɔ diɲɛ ma don o don an bɛ wulikajɔ sabati ka se ka na u ka kunnafoniyaw daɲɛ fɔlɔ di u ma min b'a to u ka kunnasiri u ka se ka ban u ka tile journée kɔnɔna na ko bɛ cogo di hali ni y'a sɔrɔ gɛlɛya misɛnnin bɛ layidukan ninnu timɛni na nin waati laban ninnu siga t'a la k'a fɔ filɛbaw ni lamɛnbaw ye u k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ ɲɛmaayaso ka se bɛɛ lajɛlen ma wulikajɔw bɛ senna mun kan ka kɛ ni musaka ye mun kan ka kɛ ni fɛɛrɛ ye a bɛɛ lajɛlen baaraw dalilu tigɛlen don i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na maa bɛ dumuni da sigi yɔrɔnin min na to tɛ dun o waatinin baaraw bɛna sigi sen kan tile damadɔni a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ lakika ye Fanta Tumota ni Ala sɔnna ma ko kanubagaw ka essayer ka faamuya a faamuya cogo ɲuman na k'a fɔ anw yɛrɛ seko tɛ an bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ Amadu y'a fɔ cogo min ɲɛmaaw fara baarakɛla bɛɛ lajɛlen kan min b'a to lajɛbagaw olu sago bɛ kɛ Amadu bɛ sira di mɛ ka tɛmɛ ni kunnafoni tabarikala sanga 36 dafara nɛgɛ 8 nɛgɛ 7 an k'a fɔ ten nin waati na i k'a dɔn a manatalikaw fɛ yen waati kelen bɛ Bafula bɛ a bɛ Kayi a bɛ Kita a bɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ minnu bɛ k'an lajɛ jamana kɔ kan an b'a dɔn nɛgɛ 8 bɛ dɔw fɛ kɔnɔntɔn yɛrɛ sera aw ni sɔgɔma a y'aw danse waati kelen bɛ Isaka Ndaw a n'a ka denbaya la Katikaw fɛ nin ye kunbara kɛnɛ sigitɔ ye minnu bakurubaw bɛna tali kɛ jamana maracogo bɛ cogoya jumɛn na Asimi Goita ani a ka minisiri ɲɛma Dr Shogel Kokala Mayiga ye taabolo jumɛnw bolo da Awa Sanogo bɛna ɲɛfɔli k'an ye o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la ACRT faso ka wele Isaka Ujimu u ye nɔgɔ bɔ u ka baara bɛɛ lajɛlen na u y'a jira k'a fɔ u ka ACRT tɔ nin kɛra politiki tɔn ye wa u bɛna faga ɲini baaraw kɔkɔrɔ don'u kɛ an bɛna o fana laseliw la mɛ sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la an bɛ taa fɔ Bafulabekaw fɛ yen jatew y'a jira k'a fɔ Kayi marabolo la n'i ye telew sigi kɛmɛ sarada la renouveau filɛlen don 96 i n'a fɔ jate minnu n'an ka sɛgɛsɛgɛli minnu y'a jira ye Bafulabekaw ka préfet ale ye seereyaba kɛ renouveau ka programme kan k'a daminɛ a dayɛlɛli fɔ ka taa kuncɛ a ye an bɛna o ka dantigɛliw lamɛn ka se sigidaladen fɛn o fɛn mɛ Kayi mara kɔnɔna la n'an sera ka minnu ka hakilinaw sɔrɔ renouveau bilama ka programme taacogo kan ani bilasirali min b'u bolo an bɛna olu fana ka hakilinaw lamɛn k'a daminɛ Bafulabe Manantali Kayi ka taa Keɲeba ani Kita mara kɔnɔna la aw ni sɔgɔma y'aw bisimila kibaruya de bɛ fɛnsɛn na. Ni ce yani renouveau so belebelebaden kibaruya so min bi aw dugujɛ o jɛ kibaruya la k'i ka di aw ma an ka ɲɛma Zakariya Fɔnba ale ka yamaruya ni jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka fara a ka rédaction cɛden bɛɛ lajɛlen kan aw ni sɔgɔma ko kura kibaruyaw fɔlɔ la an bɛ tali kɛ jamana maracogo bɛ danga jumɛn na wulikajɔ minnu fɔra k'a daminɛ min ye CEDEAO ye laɲini minnu kɛ o baaraw b'a la ka sabati jamanakuntigi sigira minisiri ɲɛma sigira gouvernement sigira min ye danaya kan ka da maa dɔw yɛrɛ minnu kan n'olu bɛ jamanajɔ baaraw kɛ olu fana sigira a tɔ tora sisan jamana bɛna mara cogoya jumɛn na Asimi Goita ani Dr Shogel Kokala Mayiga n'u ka maa sugantilenw fɛ hokumu kɔnɔna la u y'u sonni sigi fɛn belebeleba saba kan ni o dɔ ye fɔlɔfɔlɔ ye lakanako filanan bɛ tali kɛ an ka jamana ka sariya kisɛw ni sariya sun minnu bɛ ani kalafili sariya taabolo minnu bɛ yɛlɛma kura minnu kan ka don olu la waasa ka mankan bali kalafiliw ni jamana yɛrɛ taacogow la ani ka taa se kolosuma yɛrɛ bɛ se ka na jamana in kɔnɔ cogoya min na olu n'a ɲɔgɔnna Awa Sanogo ale bɛ dɔ fɔ an y'a kan an k'a lajɛ. Ka kɛɲɛ ni lakanako kisa ye an ka jamana kɔnɔna la furancɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita a y'a ɲini gouvernement fɛ ko ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa ka an ka finitigilakaw dɛmɛ u bɛ se k'u ka lakana baaraw kɛ cogoya min na ka faraw kan a y'a laɲini gouvernement fɛ tuguni u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa dungo juguya ani yuruguyurugu min b'an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka dabila cogoya min na
ka fɛɛrɛw fana bila sen kan walasa mara kɛcogoya bɛ se ka ɲɛ. Furancɛla fanga ɲɛmaa ka laɲini dɔw fana kɛra ka fɛɛrɛw bila sen kan walasa an ka jamana mago bɛ bayɛlɛmali min na olu bɛ se ka kɛ cogoya min na. Ka fara o bɛɛ lajɛlen kan furancɛla fanga ɲɛmaa a y'a ɲini gouvernement fɛ k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛ nɔ bila la walasa ka se ka bɛn ani basigi sabati an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka waleya cogoya min na. Jamana ɲɛmaa a tilala ka ɲini gouvernement fɛ tuguni k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa kalataw bɛ se ka kɛ cogoya min na jɛlenya kɔnɔna la. Colonel Assimi Goïta ka laɲini dɔ kɛra ka wulikajɔw to sen na cogoya min na grèveba minnu bɛ sen na ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ olu la. Premier ministre Choguel Kokala Maïga a kɛlen kɔ ka jamana ɲɛmaa fo ka kɛɲɛ ni a ye danaya min d'a kan ale ni a ka gouvernement maa tɔw a ye layidu ta ko olu na baara kɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmaa y'a laɲiniw fɛ cogoya min na. Tabarikala Awa Sanogo ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye jamana bi mara cogo min na kalo damadɔ tɔ kɔnɔ o da siraba de cira po bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ a ɲɛcogo ka kɛ danaya dara minnu kan u ka baara kɛ ni faso kanu ye ka yɛrɛ sɔrɔ dɔɔnin bɔ o ko dɔw la an bɛ taa joona an y'a fɔ ten ACRT faso ka kɛwale n'o ye Isa Kawujimu ka fara ɲɔgɔn kan tɔ ye u ye siga bɔ kow la k'a fɔ ko a tɔ kɛra fɛɛrɛtɔn ye n'o ye parti politique ye donna nataw la tɔw i n'a fɔ ADEMA RPM URD ADP Maliba Asuma CFP ka se tɔw ma olu bɛ fanga ɲini cogo min na wa olu yɛrɛ fana bɛna fanga ɲini o cogo la wa ko tɔn in bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ Kayi ka taa Tawudeni fɔ jamana kɔrɔnyanfan tɔw bɛɛ lajɛlen fɛ. Isa Kawujimu ye nin dantigɛ ninnu kɛ jɛrɛ dɔ senfɛ ni hakilifalen kunnafonidilaw ye minnu n'a yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ Amadu Jara ka kuma galama la an k'a lamɛn. La min y'an bilala o ye Asimi ka laɲini ye parce que Asimi ye denmisɛnnin ye fanga b'a bolo a y'a jira k'a fɔ il veut la rupture a b'a fɛ jamana ka lakana jamanadenw ka lakana bɛn kana jamana kɔnɔ an bɛɛ ka jɛ ka faso jɔ bon an bɛɛ ka jɛ ka faso jɔ kuma ɲuman de ye mais politicien minnu ye faso ci olu tɛ se ka faso jɔ Asimi tɛn'o fɔ mais anw de b'o baara kɛ k'u da bɔ jamana maraliko la parce que comme u ma sɔn k'u da bɔ a la u yɛrɛ ma on va aller aux élections minnu bɛ mankan ci la ko élection ka kɛ wallahi n'an ye élection kɛ hali wulu tɛ voter ye parce que bɛɛ tigɛr'u la mais on va aller aux élections nous on est prêt ACRT est prêt on a les moyens de notre politique et nous irons aux élections. Nous ko élection ko tradition ko ba kunkolo ka fanga diruma amu deme pour que ka jɔ asenga parce que solution est élection et nous sommes prêts à aller aux élections. Ambe jamana fambe ambe jamana koka. S'agit seulement ka papier drone ne yelama. C'est tout. ACRT bi Mali haybi sogola ni ko ACRT min be faraka drone ni mo ka ngo durusi. ACRT parti faso ka wele. Tabarikala Isa Kawujimu ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa k'a dɔ Kayi mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Manantali ani Bafulabe kaw fɛ jatew y'a jira k'a fɔ maa kurukara bɛɛ lajɛlen kɔni ma ci o ci la o ci ninnu kɛrɛfɛ u ka telew ni jabarani bɛɛ lajɛlen bilalen don renouveau télé la ni minnu ma se ka télé sɔrɔ k'u to baarayɔrɔ la u bɛ arajow bila arajosow la minnu bɛ se ka an ka kibaruyaw cɛr'u ma o maaw ye sereyaliba kɛ k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi u yɔrɔ ka jan olu tɛna se ka wuli ka se renouveau soba la ka na ɲɛmaw fo nka u bɛ se k'u ka sereyaw di yɔrɔ jan fɛ a maa dɔw y'a jira k'a fɔ renouveau bilama baaraw ta cogo bɛ k'u nunanfa a bɛ ka teleko hami b'olu bɛɛ lajɛlen na sabula ko renouveau b'a sɔnni sigi kibaruya jɛlen ani dakun fɛn o fɛn bɛ yen k'a daminɛ sɛnɛ mɔni baganmara politiki ko kibaruya fɛn bɛ jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ladiriya kɔnɔ a maa dɔw ye hakilina dɔw di an ma mɛ tigila ye mɛ ni kɔda ye an k'u lajɛ. Renouveau à la chaîne Mambadi. Je pense que Renouveau dans la télé révolutionné Mali. Après l'ORTM, moi je trouve que Renouveau c'est la meilleure chaîne. On peut même vous comparer à l'ORTM aujourd'hui. Telle que l'émission Bon Appétit, Public Show, Renouveau Matin, avec les infos, avec les sous-valisés et autres. Je ne connais pas tous les journalistes, mais vraiment le Renouveau, vraiment c'est un grand ouf pour la télé au Mali aujourd'hui. Et puis en même temps, souvent les chaînes, les images sont un peu floues. D'ailleurs, il y a une émission de la Djella, quand il y a une image de la nous sera est-ce que nous votons meilleur mal. Vraiment, je vous encourage et puis je vous souhaite bon vent. Renouveau depuis Anya la Djeldamna. En réalité, grâce à vous, Kanyana Fimba, et puis Télémendo Fana avait Anya et Kafabe, Fenga que Fem Bella Jelenka. Kata Kenya Kola, Katabla, Barakela Kola, Katabla. Fon fin, Télésodon,
télé so men lamelen do mali kono an bɛ min ko bi kosɛbɛ vraiment bɛɛ b'a apprécier et Bafulabe kɔni an bɛ min ko bi wagati kɛra yɛrɛ canal marquement tun bɛ yen ni tɛ fɛnkɛ sɔrɔ ni tɛ renouveau sɔrɔ mɔgɔ caman yɛrɛ commencera k'i la fɛn falen ka kɛ hasiden pour que ka renouveau sɔrɔ renouveau an bɛ dugawu de k'aw ye aw nali mali kɔnɔ bi an bɛ se k'a fɔ anw édifiera anw ye hakili sɔrɔ an ye famali kɛ vraiment Bafulabe yɛrɛ bi Bafulabe n'a lamunu ka ta fama ma ka ta fantan ma ka ta sɛnɛkɛla ma ka ta mɔnikɛla ma an bɛɛ bɛ ka canal yɛrɛ ta bi renouveau de kama parce que renouveau ka d'an ye a information ka d'an ye a journalistes ka ɲi animateurs ka ɲi animatrices ka ɲi a bɛɛ de ka ɲi donc an bɛ foli di renouveau ɲɛmɔgɔw ma vraiment. Trafra Karla bɛ tolen de ta an ka monsieur le maire Badara lu lamɛn. Amadou El Konaré pour les détails. De nombreux hommages après le décès de l'ancien président Amadou Toumani Touré. À 19h, vivez l'info sur Renouveau Télé. Renouveau Télé, la télé totalement vôtre. Renouveau Télé aw kolengele bɛɛ lajɛlen magoɲa télé nin ye Bafulabe ani Manatalikaw olu ka serialiw ye Renouveau filɛli kan u ka marabolo kɔnɔna la Bafulabekaw ka préfet ni o ye k'a dɔn k'a fɔ commandant Si ale fana y'a ka hakilinaw di ale yɛrɛ ta balana kosɛbɛ k'a sabu kɛ jɛmukan fɛn o fɛn bɛ kɛ yan a kɔni bɛɛ lajɛlen mémoriselen don ale kun na min ye préfet Bafulabekaw fɛ yan an k'a ka serialiw lamɛn. Foli de kɛ Renouveau ye fɔlɔ ka sababuya kɛ salon tasuma jeni kun ye an ka cercle ye yɔrɔ dɔw sɔrɔ i n'a fɔ Jagaba i n'a fɔ gunfan yɔrɔ dɔw fɔ mɔgɔninw yɛrɛ tora la ka sababuya kɛ tasuma sanfiɲɛ nana don tasuma la ka jenini kɛ a tiɲɛni bonyana kosɛbɛ a dɔn n kun bɛ kɛnɛ kan n bɛ ka fɛnw lajɛ Renouveau ka représentant kun bɛ n yɛrɛ kɛrɛfɛ an bɛ ka évoluer kuma kɔnɔ an bɛ ka évoluer enquête kɔnɔ ɲininiw kɔnɔ a bɛ ka information di ani images di au même moment à Renouveau TV. Ça veut dire que le monde entier a vécu l'événement avec nous qui sommes sur le terrain et c'est là grâce à Renouveau TV. Ni mo bonya masegi ka yebi n bɛ kɛ fisirale donc ko foli ka ye. An bɛ Renouveau TV 234 o y'a ka fɛn ye fɔ n'a yɛlɛmana hali ne tagara so sisan n bɛna taa ale de k'a la an yɛrɛ dabali bannen dɔn koyi parce que télévision so in dayɛlɛlen ni sisan cɛ ka ni animateurs ye bɛɛ b'i ka thème maîtriser len ka journalistes ye an yɛrɛ ko i n'a fɔ aw puyera ka bɔ dugu jukɔrɔ. Arsibe thématique do ye man deli ka ye ali yɔrɔ caman donc an b'o foli k'aw ye an bɛ Renouveau matin e yɛrɛ bamanan n b'a fɔ bamanan m'i tɔgɔ dɔn mais n ye remarqué parce que an b'i ka émission na jɛ an b'a lamɛn kosɛbɛ donc an b'a f'i ye i lamɛnlen don i ɲɛkɔrɔ kuma tɛ k'i jija hali bi i ka baara in fɛ. Bamanankan tɔdunkan ɲuman yɛrɛ la a ka di bɛɛ an bɛ donc Renouveau TV Renouveau matin lamɛn Kante ka kow a ka di ne yɛrɛ ye kosɛbɛ n b'a lajɛ kosɛbɛ parce que Kante hali n'a ye ziirinda de daminɛ k'a kɛ hali n'a ye manamana kɔni dɔ kɛ i bɛ leçon sɔrɔ a ka kow kɔnɔ quoi n'i dun bɛ ɲɛnajɛ de fana nɔfɛ dɔrɔn i b'o sɔrɔ yen. N'i bɛ kalan nɔfɛ a kɔnɔ i bɛ kalan sɔrɔ yen a bɛ ko dɔw kɛ i b'a fɔ ne m'a dɔn a b'a bɔ yɔrɔ mun parce que i b'a fɔ ko mɔgɔ mun an b'a fɔ an ka sigida la i n'a fɔ mɔgɔ mun lamɔna a mamuso bolo ou bien a mɔkɛ bolo kabako dɔn quoi donc c'est dire que allez-y n'a ma ɲi a bɛ maliyɛn dɔn an b'a fɔ koyi an b'a fɔ a tɛ se ɲininkali ma a bɛ s'aw ma ye. n bɛ émission wɛrɛw lamɛn carte jaune ni carton jaune ni ou carton rouge bɛ di il y a deux grands journalistes le grand journal ou bien le grand débat le grand jury et c'est très intéressant mais n bɛ ɲɛnajɛ wɛrɛ lajɛ ou bien ça c'est les jeunes la télé fait son choix tellement important ça fait la promotion de l'art
en s'amusant. Faire la promotion de notre culture en s'amusant. Et c'est très important, surtout quand ça vient de la jeunesse elle-même, qui prépare sa chose. Parce que l'avenir, c'est quand même pour elle. Émission Vere Tchamambe, il y a émission Fla, main d'un, main tigla, donc je crois c'est ça, non? Voilà, donc il y a tout ça, que malgré nos préoccupations, malgré les activités qui meublent notre temps, on se trouve toujours un petit temps pour sur ces émissions, ces informations, qui ne font que nous accabler, mais en même temps qui complètent notre formation. Voilà ce que je voudrais dire. Trafra Karla be tolindi ta anga monsieur le maire Badar sanga bi duro ben ngeen wolum fla kan Martina kanuba bela jele ka jesna na fanta tumuta ma ninye Syria munu be jamana kono ni tara Mali fonfa chama meta ka ni nyema ya sofe halibi ka do fara chesiri jala kan o kun chesiri le ni fuye u ya ke juru kise ka bola ka ke golo sisa o ka ke ndege sentiri wala sa halibi mo be una va chuya mina kanu maka kilingile na bela jilembe fo ko beniche iga kanu yala alaka ameka ukuna foni ameta kanya fe sisa ameta ka sori Ibrahim Diallo fanfe o waira ka fo siraba kuna foni ale wakati sera biko ni tene bi do ko ndamne ola sori wuli ga jo sabati kata ba mako fanjume awani ke karafetigi bato man kanika ya Maria kono oni sori bena nyola soro abena tanunga sigi kuna fonundi ama